Tanni o magazine du Mali filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen, aw bisimila ka kunnafoniw kɔni o kɛnɛ kan. Bakurubaw olu filɛ nin. Bakuruba fɔlɔ la sa, an bɛ don Kajolo ale kɔni kɔnɔna la, ko ni musoba dɔ kɔni ale minɛ ni sogo ye, sogo minnu bɛ yen n'olu dunni kɔni a dagalen tɛ kosɛbɛ. An b'an da don o la k'o walawala. N'an bɔra yen nɔ sa, an bɛ taa binkanni waleya dɔw kɔni taara ka maa dɔw sɛgɛrɛ minnu kɔni ye bagan feerelaw ye, bɔtɔ bagan ta yɔrɔ kɔni na, min minɛli kɔni taara tile 15 bonyanko kɔni na. An b'an da don o fana na k'o walawala. Fo ka taa se Suède kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna a ka ambassade, n'o ye a ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛna laraweliw kɛ ka ni ka dɛmɛ ani dɛmɛdɛɲɔgɔnya kɔni ta k'a di jamanaw ma, k'ale bɛna o yɔrɔ kofɔlen ninnu datugu Mali la fo ka taa se Burkina kɔni ma, ka sɔrɔ ka taa Cogo Senegalikaw kɔni olu fɛ yen nɔ. An b'an da don o fana na k'o walawala. Aw bisimila ko kura kunnafoniw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na bakuruba la sa, Kajolokaw fɛ yen nɔ, nin ye muso dɔ kɔni k'ale minɛ ni sogo ye, sogo minnu bɛ yen nɔ n'u datugu tɛmɛnen don, wa a dunɲɔgɔnya kɔni o man ɲi bunahadamadenya kɔni ma. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, jamana marabagaw kɔni olu ye boloda kɛ ni muso in kɔni ka araba tɛmɛnen min kɛra juin kalo tile 26 san 2024, min kɔni na wa ani sogobaden kɔni n'o ye sogo caman kɔni u tun bɛ ka bɔ Kajolo ale kɔni kɔnɔna la. N'i y'a ta k'a lajɛ, Kajolo yɛrɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Folona, a tun bɛ ka bɔ yen kɔfɛla la, min kɔni ni Sikaso bɛ dancɛ ɲɔgɔnya kɔni sɔrɔ ɲɔgɔn na sa. Wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra juin kalo tile 19 fo ka taa se juin kalo tile 20 kɔni, o don fila donnen ɲɔgɔn na sa. Sanpɛrɛn kɔni dɔ de wulila, o kɛra sababu ye ka jigin nin yɔrɔ kofɔlen ka misi caman kɔni olu sara a ko kɔni juru la. O waatiw la kɔni, wa ni musoba in kɔni a y'u kɔni o sogow fara ɲɔgɔn kan sa, min na kɔni k'a b'a kun da Côte d'Ivoire kaw kɔni fɛ yen nɔ kan, walasa cogo min na ka taa sogo ninnu kɔni feere ka se ka a jufada kɔni k'o girinya na a wari kofɔlen ninnu ye kosɛbɛ sa. Nka jamana marabagaw kɔni ye boloda k'a kan waati min na, o y'a sɔrɔ a bɛ ka bɔ n'a ye k'a bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛ kan. Ko ni sogo kofɔlen mana se jamana wɛrɛ kan, k'a bɛ se ka kɛ sababu ye maa caman ka adamadenya kɔni bɛ don ngalama la, dɔw kɔni bɛ se ka bana dɔ sɔrɔ, wa dɔw fana kɔni yɛrɛ bɛ se ka kɛ bamatɔ furu ye a kow juru la. O hukumu kɔnɔna la, u ye sogo ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen sasa k'a fara ɲɔgɔn kan sa, ka se n'a ye yɔrɔ la, yɔrɔ min bɛ ni maa tɛ se a yɔrɔ kofɔlen ninnu na, ka se ka taa kɔni o don a la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni k'o jeni k'a kɛ bɔgɔ, walasa cogo min na maa wɛrɛ kana se ka n'a ta k'a se k'a fɔ k'i b'a dun. Wa ko o min filɛ ka nin kɛ nin ye de, ko o ko in kɔni o kɛra sababu ye ka maa caman kɔni olu ni kisi kosɛbɛ. Barisabula ko sogo ninnu sanpɛrɛn kɔni jiginna fɛn o fɛn kan n'o bɛ taa dumuni ko ta fanfɛla, ko o man kan tɛ ka dun, barisabula i t'a dɔn k'a fɔ min kɔni kɛra a ko kɔni o juru la. N'an bɔra yen nɔ, an bɛ taa Kaniyariya ale kɔni kɔnɔna la sa. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, nin ye bagan feerela dɔw kɔni ye kulu marifatigi dameleke a bɛ bisigiya ka taa olu ko minɛn kɔnɔ, barisabula maa sugu kɔni olu bugunnatigɛ jɛ kɔni ma dɔn. O ni maa kofɔlen ninnu kɔni k'olu bɛ bɔ Bamakɔ yan fanw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnen na Kati kɔni ale kɔnɔna la, walasa cogo min na ka taa burusi kɔnɔnaw la ka taa baganw kɔni san ka se ka na a feere Kati ale sogofiyɛ kɔni na sa, ni o ye Kati darali kɔni ale ye sa. Nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko nin waati laban in na, ni maa kofɔlen ninnu kɔni n'u ka baganw kɔni minɛna, bagan min bɛ taa bagan 213 kɔni o la sa, ka se k'u bɛɛ lajɛlen minɛ tile 15, u y'o de kɔni kɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni bolo. U bɛ bila waati kofɔlen minnu na de, o y'a sɔrɔ hakili waasu waasu ani dusumakasi kɔni o donna somɔgɔw caman kɔni na. Ni maa kofɔlen ninnu kɔni yɛrɛ u ɲɛ curunnen don ten, u t'a dɔn u bɛ min kɛ, u t'a dɔn u bɛ min kɔni o fɔ, barisabula u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ nin baara kofɔlen na k'a bɛ san damadɔ bɔ, ni ko ɲɔgɔn ma se ka olu sɔrɔ. Nka k'a nana olu sɔrɔ nin waati kofɔlen na. Wa fana k'ale ko bagan minnu tun bɛ mɔbili min kɔnɔ, olu ye kɔni ye mɔbili in singa de, n'a bɛ f'o ma k'a luye, walasa cogo min na u ka baganw bɛ se ka se u seyɔrɔw la cogo min na. Nka ko nin ko in kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra tile kɛlen panpara paki ye, barisabula nɛgɛ ɲɛ 8 fo ka taa se nɛgɛ ɲɛ 9 kɔni ma, k'o ye tile bɔ waatiw ye sa. Nin ko in kɔni bɛɛ kɛra o waati kofɔlen in na Bamakɔ ni Jɛma ni Sandare ale kɔni dancɛlamalaw la sa, u tun bɛ ka bɔ o waatiw la ka na Kati kɔni a kɔnɔna la. Maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ k'olu kɔni olu joginna, maa dɔw kɔni olu kɔni taara, u y'olu ta ka se n'a ye lapitaniso kɔni na tile 15 kɔfɛ, barisabula u joginnen b'u bolo tile 15 u m'u labila, u y'u ta kɔni ka se n'u ye lapitani walasa cogo min na ka kɛnɛya kɔni u lase u ma ni maa kofɔlen na. Wa ko nin bagan feerela maa 13 de kɔni tun bɛ a ko juru la, ko maa dɔw yɛrɛ kɔni kelen b'a la k'o ye maa dɔnnenba ye, ni bɛɛ b'a fɔ o kɔni ma sa ko Abu Ba. ni a bɛɛ bɛ wele Maliki kɔnɔna sa, wa k'u ka bagan minnu minɛna k'a bagan kelen kelen a dɔw bɛ taa 30,000 la, wa dɔw yɛrɛ bɛ taa 50,000 kɔnɔna. Ko n'i y'a wari kɔni caman kɔni fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa sefa wari miliyɔn caman caman o kɔnɔna sa, u kɔni y'o minɛ. Wa ba min filɛ a la ko agence de voyage b'ale bolo, n'o ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka voyage ka taa dugu wɛrɛw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ijiko ta fanfɛla la, ko cɛba in kɔni k'a b'o ko fɛnɛ la. Wa ko nin y'a san caman ye a bɛ taa bagan ta yɔrɔ kofili ninnu na ka se ka na a feere cogo min na. Ko nin min filɛ nin ye dɛ, k'a kɔni kelen bɛ dusu ma kasa kɔni o y'u bolo, barisabula u ka nafolo kɔni caman o tiɲɛna, ka se k'u tila k'u minɛ tuguni k'u bɔ adamadenya yɛrɛ taabolo kɔni kɔnɔna la, somɔgɔ si t'u kalama dɔgɔkun 2 o kɔnɔna la kɔnɔna. Ko min filɛ nin ye dɛ, k'a kɛra dusuma kasa caman ye. Wa fɛnɛ k'u ka baganw kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ, bagan min bɛ taa 213 kɔni olu bonyanko kɔnɔna. Ko jamana marabagaw ka cɛsirijɛla kɔni a caya hali bi u ka lakana fanfɛla la, barisabula ko nin min filɛ nin ka kɛ, ko nin kɔni a kan ka ɲɛɲini jɛma jɔlen ninnu mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u kan ka bɔ ka ɲangili kɔni busamisɛn kɔni o caman kɔni sasaw fɛ. Kunnafoniya laban na sa, an bɛ taa Suède kɔni ka ni laseli in na sa. Suède kaw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna u ka ambassade min bɛ Mali la fo ka taa se Burukina ma, ko ka a datugu san 2024 kɔni mana nɔgɔn kari yɔrɔ min na, ko a ko kɔni bɛ jɔ yen yɔrɔ la, walasa cogo min na u bɛ se ka t'u cogo Sɛnɛgalikaw kɔni olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya Dakar ale kɔnɔna la, n'o ye Sɛnɛgali kɔni ale faaba ye. U y'a jira k'a fɔ ko nin kɛli kɔni ko ti dɔwɛrɛ ye, walasa cogo min na k'u ka stratégie kɔni min ye u ka maa minnu bɛ na ka yarawuli kɛ kɔkan jamanaw kɔni koɲɛw ɲɛɲini ma, n'o ye diplomatiw ye, ka se ka olu ka kow ɲini, u ka koɲɛw kɔni o ɲɛɲini. Ko san 2024 bɛ nɔgɔn kari dɔrɔn k'u b'a a ko jɔ ka taa daminɛ Sɛnɛgalikaw fɛ yen nɔ Dakar, n'o ye Sɛnɛgali faaba ye, san 2025 kɔni k'u b'o nun don o yɔrɔ kofɔlen kɔni na, walasa cogo min na ko développement fo ka taa se lakanako yɛrɛ ta fanfɛla min bɛ ni jamanaba fila in kɔni kɔnɔna la, ko o ko sabatilen tɛ kosɛbɛ, ko u y'o kumasenw kɔni u ye boloda kɛ o yɔrɔ kofɔlenw kan. Wa fɛnɛ ko laraweliw ni koɲɛw bɛ sen na, mana bɔ min na don n'a nataw la, o bɛ lase an filɛlikɛbagaw ma. Nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw na sa, an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'o yira aw la. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ.